kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ btp de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ edm mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye mamadu ye takisibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye edmsa ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a janbɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrikiw fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ fatu ni isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ edmsa ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence edmsa mun ka surun aw la agence dunia travers service a ko a bɛ bonyamasegin foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hijidenw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye amadu mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye agence dunia travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲa ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ nin hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunia travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Complexe scolaire Mamadou Kamara niso kologiria bi bɔ a supasuma ɲuman na denmisɛn ka kalan ɲuman o bɛ sɔrɔ jardin ani duguma kalanso ɲuman de la complexe scolaire Mamadou Kamara b'aw ka denmisɛnw naani k'u ladon mara ni kalan cogoya ɲuman k'u kun yɔrɔ lakananen ani yɔrɔ mun dabɔlen don a kama denmisɛn buruburu ka kalanso jardin d'enfant fo ka taa se duguma kalanso fɔnamatali wa fɛn mun bɛ complexe Mamadou Kamara la mun tɛ fan tɔw la n'aw y'a ka denmisɛn saba tɔgɔ sɛbɛn kalanso in na dɔ bɛ bɔ musaka la aw ye tɔgɔ sɛbɛnw daminɛna kabi septembre kalo tile 10 wa tɔgɔ sɛbɛn wari bɛɛ lajɛlen ye fufalaki jardin kalo sara ye 2000 primaire ta ye 3000 complexe scolaire Mamadou Kamara dagalen filɛ Banagabugu cour suprême masurunya la a y'u wele nɛgɛjuru sira fɛ joona 76 59 36 95 walima 66 49 58 01 a ye wuli joona ka suw ma baw waati sera ka ban. La commission des agences de voyage du Mali informe l'ensemble des pèlerins
que les inscriptions pour le Hajj 2026 sont ouvertes. Elle invite toute personne désirant accomplir le Hajj 2026 d'aller s'inscrire rapidement auprès de l'agence de voyage de son choix, en insistant sur le respect des procédures établies pour sécuriser le voyage et faciliter l'obtention des documents nécessaires. La clôture des enregistrements est fixée au 31 décembre 2025. Une date butoir à ne pas franchir pour tous ceux qui souhaitent accomplir ce 5e pilier de l'islam en Arabie Saoudite. Après le 31 décembre 2025, aucune inscription ne sera autorisée. La commission invite les fidèles musulmans à aller s'inscrire dans les délais afin d'éviter les désagréments des dernières minutes. Elle rappelle que la réussite de cette organisation repose sur une anticipation des inscriptions, une meilleure coordination et une collaboration étroite entre les agences de voyage et les pèlerins. Les agences de voyage assurent qu'elles sont déjà prêtes à recevoir les inscriptions et accompagner les pèlerins tout au long du processus. An bɛ araba la octobre kalo tile 15 san 2025 ni sanga in na aw minnu sɔgɔmɛ an na ka aw fo ka koɲuman ka yɛrɛ la k'a fɔ aw bisimila bamanankan kibaruya kɔnɔ la ka sanga ni wulada kibaruyaw ye kɛnɛ mun kan n'a bɛna walawalali caman sɔrɔ Mali ani diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kan. An ka wula in na kunnafoli bakuruba dɔw bɛna tali kɛ bi arabadonya in na Bamako kɔnɔna la tajiko a nɔgɔyalen don maaw kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u nisɔndiyara nka k'u bɛ a laɲini nɔgɔya in a ka to sen na yaasa tajiko ka se ka kɛ gɛlɛya bannen ye Bamakɔkaw olu dala ha ka diya maliden bɛɛ lajɛlen. O tajiko kelen bunakun kan jɛkulu mun sigin bɛ ko comité interministériel ni a ɲɛmaa bɛ an ka jamana premier ministre bolo kunun ko olu ye ɲɔgɔn kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛn dabali min bɛ ka kɛ u bolo yaasa tajiko gɛlɛya ka se ka wuli ka bɔ malidenw kan. U ye ɲɔgɔn kɛ ka kuma don nataw la baara ni wulikajɔ labɛnnen min bɛna kɛ u bolo ka se ka o sɛbɛntiya. Mali ni Irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya ye san 65 sɔrɔ. O kadara kɔnɔna la Irisi lasigiden b'an ka jamana kɔnɔ a ye kunnafoni kɛnɛ sigi ka kuma ko jɛɲɔgɔnya sabatilen mun bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ k'a kan ka kologiriya ani ka a jɛɲɔgɔnw fo halisa ka dɔ fara a kan wulikajɔ o kɔnɔna la. An ka jamana kɔkan kibaruyaw kɔnɔ Kenya jamana kuntigi ka fanga ŋwaradabaga ni o ye Raila Odinga ye ale tanyana ka sanga ni bi dɔn in ye ka si to san 80 ɲɔngo hakɛw la fo ka taa se an yɛrɛ fɛ yan nɔ an ka jamana premier ministre kɔrɔ ni o ye Sumana Sako ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko ale fɛnɛ miniji dɔgɔyara ka sanga ni octobre kalo tile 15 in ye. Ninnu de an ka wulada in na kunnafoli bakuruba dɔw ye. An bɛna kunnafoli wɛrɛ fara mun kan sɔɔni ka walawalali kɛ aw ye. An b'a fɔ a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni kunnafoli sira n'an ka bɔlɔ sira bɛɛ lajɛlen na. An bɛna sɔɔni ka ɲɛfɔli k'aw ye. An bɛ segin k'aw fo ko kura aw minnu ye jani suganti ka kunnafoli sɔrɔ ka sanga ni bi araba octobre kalo tile 15 Bamako kɔnɔna la nɔ tajiko nɔgɔya caman donna a kɔnɔ. An ka munumunu salow n'an ka ɲininiw kɔnɔ arala k'a fɔ station caman tun bɛ yen jama tun bɛ sɛbɛkɔrɔ jɔ yɔrɔ min na ko jama kɔni dɔgɔyalen don. Maaw bɛ ka taji sɔrɔ ka taa u magoɲɛciw kɛ nka an ye maa minnu ɲininka caman kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ u nisɔndiyara wa ko jamana ɲɛmaaw ye fɛlɛ min kɛ u b'a fɛlɛw fo kosɛbɛ bawo ko a y'a to bi maaw u ye jigisigi sɔrɔ nka k'u kɔni ka laɲini ye mun ye ani u siranyakun ye mun ye amélioration a kana dan tile filani ma bawo ko don tɛmɛnenw amélioration ko maaw kun ɲɛ b'a la k'a fɔ a balila ka kun tigɛ k'u bɛ laɲini mun kɛ ani u fɛlɛ ye mun ye amélioration in a ka se ka continuer taji a bɛ ka feere cogo min na bi maaw bɛ k'a sɔrɔ nɔgɔya ni lafiyada la cogo min na k'a sɔrɔ u ma waati janbaw minɛ ka se ka taa u ka baaraw la ko bi na bi arabadonya in kɔnɔna
k'u ye tare fɔ o nisɔndiyara bawo fɛlɛ mun tara jamana ɲɛmaw fɛ a fɛlɛw bɛ ka kɛ nafada ye population ma nka u kɔni laɲini ye mun ye ni amélioration ye a ka se ka to sen na yaasa Bamakokaw a ka ja Mali fan bɛɛ lajɛlen ka se ka taji sɔrɔ ka taa an ka tile n'an ka ciw kɛ ka taa dayirimɛ ɲini baaraw kɛ nisɔndiya kun fɔlɔ o tun bɛ ka ye bi Bamako fan bɛɛ lajɛlen fɛ rive gauche fara rive droite kan n'an bɔr'o kɔnɔ halisa tajiko bunakun kan jɛkulu mun sigira an ka jamana ɲɛmaayaso fɛ ni a jɛkulu ɲɛmaaya bɛ premier ministre bolo général division Abdoulaye Mayiga ko comité de crise kunun ko olu ye ɲɔgɔn ye kɛ ɲɔgɔn minnu yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka fɛlɛ bila sen kan yaasa ka se ka taji ko ka a nɔgɔya malidenw da la jɛkulu in ka jalajɛba tɛmɛnenw kɔfɛ ko u sigira tuguni kunun ko octobre kalo tile 14 yaasa ka se ka kuma gɛlɛya minnu bɛ yen ani fɛlɛ minnu bɛ jamana ɲɛmaayaso bolo ka se ka malidenw lafiya tajiko la taji ka se ka di maliden bɛɛ lajɛlen ma maaw ka t'u magoɲɛciw la u y'a yɛrɛ k'a fɔ jalajɛba in senfɛ gɛlɛya minnu bɛ yen kuma bolila olu bɛɛ lajɛlen kan ko ani fɛlɛ minnu ni a bɛ jamana ɲɛmaayaso bolo fɛlɛ minnu ni olu kan ka kɛ joona joona ani fo ka taa se fɛlɛ minnu kan ka bila sen kan fo ka taa se waati janw ma tajiko gɛlɛya kana malidenw sɔrɔ u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye fɛlɛba minnu ta a dɔw ye ka se ka mobili bolilaw mobili baarakɛlaw citernetigiw transportɛriw fo ka taa se ani stationtigiw olu ninnu bɛɛ lajɛlen ka jɛn ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bɛɛ hakilina ka ta bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilina ɲumanw bɔ fɛlɛ minnu n'a b'a to taji a bɛ se ka na wa ko fɛlɛba minnu fana bɛ yen n'o kan ka kɛ o de ye ka taji marayɔrɔ ka a dilan Bamako yan nɔ ko stockage k'a ɲini taji marayɔrɔ minnu bɛ an bolo ka olu labonya walima ka dɔw yɛrɛ fara taji marayɔrɔ kan taji minnu ni olu bɛ na u ka se ka mara ka waati janba kɛ n'o marala bɛɛ o bɛ kɛ sababu ye bilankɔrɔ bɛ kɛ an kɔrɔ tajiko gɛlɛya a bɛ dɔgɔya kosɛbɛ hakaja laɲini ye mun ye a ka se ka ban o fana kɔfɛ musaka minnu ni taji dɔnnaw bɛ a bɔ douane wari fo ka taa se sale l'impôt wari ko ka a bɛɛ lajɛlen ka dɔgɔya kosɛbɛ ka camanba bɔ douane wari ani impôt wari la opérateurs kan yaasa u bɛ se ka taji dɔnniw ka a teliya cogo min na ka sɔrɔ a ma dadigiba kɛ opérateurs la k'u bɛna o fɛlɛw fana bila sen kan ani u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen ni olu bɛ ka u den ka taji feere ka sɔrɔ stationtigiw tɛ ka taa ta station kɔnɔ ni ka taa gɛlɛya k'a feere maaw ma dogodogonin na walima sufɛ ko fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ o kama ɲɛfɔliw ka kɛ o la ni maa mun sigara o maaw la ka weleli kɛ ko jamana ɲɛmaayasow bɛna u kama fɛlɛ min bilala sen kan yaasa ka o wale in kɛlɛ bawo ko n'o ma kɛ a bɛ kɛ sababu ye wulikajɔ ni baara min bɛ ka kɛ ka a wulikajɔw lanɔgɔ ni ka gɛlɛya lase malidenw ma maa si de kana ye k'a fɔ e bɛ t'i jɔ ka taji ta station na ni ka taa den ka feere maaw ma sɔngɔ gɛlɛn na ko k'o baaraw fɛlɛ dabali bɛɛ lajɛlen jɛkulu in ka kɔrɔfɔw la k'u bɛna o bɛɛ lajɛlen kɛlɛ ani fɛnɛ ko fɛlɛ wɛrɛ mun bɛ yen ka taji feerelaw ni o ye stationw ye ka u bila sen kan 24 heures sur 24 waati bɛɛ lajɛlen tile fara su kan stationtigiw ka baara kɛ n'o kɛra bɛɛ maaw tɛ jɔ ka mɛn aran tɛ jɔ station da la ko waati bɛɛ lajɛlen fɛlɛw ni dabali bɛna kɛ ka se ka taji feere o kɔnɔ ani fo ka taa se taji feere citerne minnu bɛ don Bamako kɔnɔ ka u bɛɛ lajɛlen ka u kɔlɔsi an ka kɛlɛcɛw minnu bɛ sanfɛ ariɛni fo ka taa se duguma kɛlɛcɛw ka escorte ka convois bɛɛ lajɛlen ka u kɔlɔsi ka u sɛnsɛn ka bɔ u seyɔrɔ la fo ka na se Bamako kɔnɔna la nɔ comité de crise yɛrɛ k'a fɔ n'a ɲɛmaa bɛ jamana premier ministre bolo ko wulikajɔw bɛna kɛ ninnu kan ninnu de ye fɛlɛ telimanba dɔw ye o bɛna mun bila sen kan ani fo ka taa se fɛlɛ minnu n'a bɛ bila sen kan yɔrɔ jan fɛ o de bɛna tali kɛ ka stockage taji mara yɔrɔw ko o la bonya hakaja ka u la kurakuraya yaasa taji bɛ se ka mara cogo min na kuma o kuma ni jamanadenw mago bɛ taji la u ka se ka taji sɔrɔ n'an bɔr'o la an bɛ taa lakanako bunakun kan an ka cɛfini tabaw u ye wulikajɔba dɔ kɛ ɲɔnɔ mara kɔnɔna la n'a kɛra sababu ye ka bamaciya wale maa 20 hakɛ ka u bɔnɛ o nin na an ka wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko cɛfini tabaw ka duguma kɛlɛcɛw k'u ye bamaciya ni juguya kɛwale tigilama maa 20 ɲɔgɔn ka olu daji ka sanga ni octobre kalo tile 13 ye yɔrɔ minnu bɛ ni o ye bewani pɔsi ye cɛfini tabaw ka sɛgɛsɛgɛliw o de kɛra sababu ye ka taa ɲɛ da bamaciya wale ni juguya kɛwale tigilama dɔw kan ni ka u daji ani fo ka taa se bale wɛrɛ bale pɔn ni nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ dugabugu kɔrɔn fan fɛ ɲɔrɔ cercle kɔnɔna la
an olomasiri tabaw k'u ka baara kɛra sababu ye ka bamanciya ni juguya kɛwale tigilama maa 20 ɲɔngo ka olu daji wa ko wulikajɔw bɛ ka kɛ u fɛ baara in kɔnɔ u ye kɛlɛkɛminɛn camanba de daraki ka bɔ maa ŋaniya jugu ninnu na n'a dɔw bɛ tali kɛ maramafɛnw fo ka taa se bolimafɛnw k'u caman ko ka o minɛ ka bɔ ni bamanciya wale tigilama ninnu ma an olomasiri tabaw ka ɲɛmaa yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛ ka kɛ cɛfini tabaw fɛ yaasa ka se ka lakanako ka kologiriya jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ k'an ka jamana sibiri ɲɛ kelen tɛna to yen ni wulikajɔw tigɛ yɔrɔ min na ko cɛfini tabaw ka baaraw fanga bonyalen don yaasa ka se ka nin bɛɛ lajɛlen ka lakana sinsin halisa lakanako bunakun kan an ka cɛfini tabaw u ye baara dɔ kɛ tɔnbukutu mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya tɔn kan baara mun n'a kɛra sababu ye ka ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw ka o fara maa ŋaniyajugu kɛlɛli walew kan a yɛrɛla k'a fɔ ko an ka cɛfini tabaw ka baaraw la dɛmɛ ni dɛmɛden fana bɛ a kɔnɔna la o de la commandement bɛ ni o ye région militaire numéro 5 maaw ye k'a daminɛ octobre kalo tile 6 ka taa bila a tile 13 la ni u ka ɲɛmaaya tun bɛ commandant Sambu Kulubali bolo olu ye wulikajɔba dɔ kɛ Tɔnbukutu mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya tɔn kan ka se ka dɛmɛ ta k'a di maaw ma maa minnu ni u mago bɛ dɛmɛ la kosɛbɛ ko population vulnérable maaw a yɛrɛla k'a fɔ u ye dɛmɛ mun ta k'a di maaw ma dɔw bɛ tali kɛ balo ani fo ka taa se dɛmɛfɛn wɔɔrɔ ma maaw mago bɛ jɔ mun na kosɛbɛ tɔn kan u ka buguda minnu bɛ ni o ye kɔsiya ni dɔ bɛ ni o ye ABB ye ko dɛmɛ taara ka di u ma ka fara balo kan fura fana taara ka a di kɛnɛyasow ma cogo min na maa minnu ni olu bɛ ni sigida ninnu kɔnɔ ni bugufiyɛ ninnu na u ka se ka dɛmɛ sɔrɔ a yɛrɛla k'a fɔ an ka cɛfini tabaw ka baaraw ko fɛn mun ye kɛlɛ b'a kɔnɔ wa ɲɔgɔn dɛmɛ ni ɲɔgɔn jigitigiw o fana wale b'a kɔnɔ bawo ko u mana taa yɔrɔ minnu na gɛlɛya bɛ maa minnu kan kosɛbɛ balo bɛ d'u ma ka se ka taa di o maaw ma commandant Kulubali ni ale bɛ ni région militaire a ɲɛmaaya la a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔw ye yaasa ka se ka dɛmɛ ta k'a ɲɛsin maaw ma maa minnu na ka kan wa k'u ka dɛmɛ di kɔnɔna la a kɔnɔna la u ye sɛgɛnnama maa camanba de minɛ maa minnu bɛ yen nɔ ni u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka dugu kɔnɔ ka larawuli kɛ kosɛbɛ sɛgɛnnama minnu nana k'a fɔ k'u bɛna balo minɛ walima k'u bɛna dɛmɛ minɛ k'a sɔrɔ sɛgɛnnamaw de don k'u y'a sɛgɛnnama bɛɛ lajɛlen ka u minɛ ka u bila gendarmerie maaw ka bolo kan sɛgɛsɛgɛliw ka kɛ k'a lajɛ maa minnu nɔ mana ye bamanciya walew la olu mun ka kan u ka da u kan ani fo ka taa se ni maa minnu nɔ t'a la olu ka se k'a labila ko wulikajɔw bɛ ka kɛ fɛn mun ye nin sigida mɛri ni o ye tɔn ka mɛri ale y'a ka nisɔndiya yira baw ko finitigilakaw ye baara mun kɛ a bɛ jigisigi d'u ma a b'a yir'u la k'a fɔ jamana ɲɛmaayaso hakili bɛ u la lakana bɛ ka na wa fɛn mun ye dɛmɛ fɛnɛ ko ɲɛmaaw hakili b'u la wa k'u bɛ ɲɛmaaw fo u ka nin wulikajɔba in na ko wa u b'a ɲini finitigilakaw ka to u kɛrɛfɛ baw ni sigida denw ɲɛ bɛ finitigilakaw la a b'u kologiriya a bɛ jigisigi ni basigi a bɛ o don u hakili la wa u b'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmaaw hakili bɛ u la fala an bɛ taa mali ni irisi jamana ka jɛɲɔgɔnya o kɔnɔna la ɲinan ye a san 56 ye mali ani irisi fédération de Russie URSS an bɛ boloɲɔgɔnma kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ko boloɲɔgɔnma cɛɲi mun filɛ nin ye k'a kɛra baara caman kɔnɔna la kana ko o b'a kɔnɔ sɔrɔ bosoda siraw ɲɛta kuntalajanw sira camanba de ko ani fédération de Russie an bɛ o kɔnɔna la yaasa ka se ka o donba in ka a ɲaɲa ni o bɛnna kunungo octobre kalo tile 14 ma irisikaw ka lasigiden mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye Igor Korominko ale ye kunnafonilaw wele ni ka jɛ ani bɛn bɛ ani ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya cɛɲi ma ɲɔgɔn cɛ ka se ka kuma o kan a ka kɔrɔfɔw la yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ an ka jamana ɲɛmaaw fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana minisiri so mun ka ca u ɲɛsin bɛ sanfɛ kalan ni ɲininiw ma bawo ko bi don in na ko irisi kan bɛ ka kalan an ka jamana kɔnɔ ko o bɛ olu munafa kosɛbɛ ko b'a yɛrɛ k'a fɔ an bɛ ka jɛn ni jɛɲɔgɔnya kɛ sira caman kɔnɔna la a ka kuma kɔnɔ yɛrɛ k'a fɔ ko finitigilakaw bunakun kan mali ni irisi n'a y'a lajɛ an bɛ se k'a fɔ ko jɛɲɔgɔnya in k'a ka ɲi wa a bɛɛ lajɛlen bɛ ka nafa sɔrɔ jɛɲɔgɔnyaw la ko depuis URSS waatiw irisi jamana u ye maramafɛn camanba de ta k'a di mali jamana ma yaasa ka se ka bamanciya kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ la wa ko an ka wolomasiri taba caman de fɛnɛ taara ka taa dɔnta karɔli kɛnɛw ni o ye formation ye ka t'o kɛ irisi jamana kɔnɔna la san tɛmɛnenw na ka fɔ ka taa se bi ma kabi URSS ko jɛɲɔgɔn ɲuman bɛ an ɲɔgɔn cɛ a ka kan jɛɲɔgɔnya in
a ka kɔrɔsiyɛn k'a kologiriya yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na an ka jamana kɔkancɛw ka fara irisikaw ka kɔkancɛw ma bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya yɛrɛ k'a fɔ ko irisi ni mali jamana an ka jɛɲɔgɔnya a bɛ ka kɛ sababu ye ka na ni bɛn ani keleya ani basigi ye mali jamana ha ka ja farafina cɛɲɛ ka jamana fan caman kɔnɔ an bɛ taa douane maaw olu ka wulikajɔw bunakun kan a la k'a fɔ ko douane cɛbalenw u ye u tɛgɛ da sisa taba min bɛ kɛ sisa kɔnɔ o tɔni 11 ɲɔngo kan k'u ye o minɛ bamakɔ kɔnɔna la nɔ a yɛrɛ mɛn k'a fɔ douane maaw ka sɛgɛsɛgɛli sira mun bɛ yen nɔ ni o ye direction des renseignements ye olu ka wulikajɔ de kɛra sababu ye ka taa u tɛgɛ da sisa taba in kan ko maa mun kun kɛn bɛ ka a dogo kosɛbɛ k'a fɔ k'u bɛ don n'a ye bamakɔ ka sɔrɔ ko yamaruya ma d'u ma ka don ni sisa taba ye a donni kɛlɛlen don douane maaw k'u ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka taa mobili dɔ minɛ mobili mun ni taba kun sɛbɛkɔrɔ fan bɛ a kɔnɔ kosɛbɛ douane maaw ko nin y'u ka wulikajɔ ye u bɛ ka baara mun kɛ an ka dancɛw bɛɛ lajɛlen na yaasa minɛn minnu tɛ sariya kɔnɔ ka se ka o minɛnw kɛlɛ fo ka taa se ɲɛnaminimafɛnw ko o mun bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya lase jamana kɔnɔdenw ka kɛnɛya ko ma ha ka ja ka sifinnakaw ka siniɲɛsigi don galama la bawo ko ɲɛnaminimafɛn kɛn bɛ sababu ye ka gɛlɛya min lase sifinnaka caman ma a dagosi ka bon kosɛbɛ o de la an ka jamana douane ɲɛmaw fo ka taa se minisiri min ka caw ɲɛsin bɛ sɔrɔ boso daw ma o kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko baara ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ u fɛ yaasa ka se ka minɛn minnu tɛ sariya kɔnɔ k'a donni kɛlɛ ka an ka jamana waganɛ ka a bugu ni ka ɲɛnaminimafɛnw kɛlɛ ka kɛnɛya ka a sinsin an ka jamana kɔnɔ la falamete fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ yan n'an ka taa marabolo kɔnɔna kibaruw la cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya ni lakanali kama mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. an ka marabolo kɔnɔna kibaruw la an bɛ taa kulukorokaw bara kulukorokaw fɛ yen nɔ an yɛrɛ ka se ka an ka fɛn dilanniw dun ni o ye consommé local ye o tako filanan baaraw nun donna kunungo kulukorokaw bara ka sanga ni octobre kalo tile 14 ye a yɛrɛ la k'a fɔ kɛnɛ mun n'a sigira chambre de commerce o bolofara min bɛ kulukoro ko yaasa an yɛrɛ bɛ bayɛlɛmali min kɛ an fɛ yan nɔ an ka se ka o dun k'o bɛ kɛ sababu ye ka an ka kɛnɛya ko ka a sinsin kosɛbɛ a yɛrɛ la k'a fɔ maa 100 ɲɔngo ni olu ye feerekɛlaw ye olu de taara ɲɔgɔn sɔrɔ kulukoro kɔnɔ ka bɔ kulukoro joyila ani bamako yaasa ka taa nin kɛnɛba in ka a yakubaya wa kɛnɛ in kɔnɔ baro kɛnɛw u bɛna sigi consommé local ni o ye an yɛrɛ ka fɛn dilanniw olu nafaw kan an ka se ka u don ba la yorosokaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko kɔɔri bɔli daminɛna bawo yoroso cercle fan caman kɔnɔ cikɛlaw yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ ka kɔɔriw bɔ nka cikɛlaw ye mun yira k'u jɔrɔlen don bawo ko ɲina fɛnɲɛnamani bubaga n'a ɲɔngo donna foro kɔnɔ cogo min na a ye camanba de don u kun cɛnni na olu kun sigin bɛ ka jaabi min kɔnɔ kɔɔriko la u sigan bɛ k'a fɔ n'a sɔrɔ o n'a ɲɔgɔn jaabi n'o bɛna sɔrɔ wa fɛn mun ye sɛnɛfɛn wɛrɛw ye kaba fo ka taa se sɔ ani malo n'a ɲɔngow olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen yakubaan bɛ sugu kɔnɔ ko wa sugu kɔnɔna yɛrɛ la fɛn mun ye balo fɛnw kaba ni sɔ ni a ɲɔngow u daw bɛɛ lajɛlen jan bɛ an bɛ don min na ko bi a da ka di ka sabu kɛ ko cikɛlaw bɛ ka ɲɔtigɛli mun kɛ o jaabi bangɔsikaw bara musow ye musolakaw tɔgɔla don ka a laɲɛnɛmaya don mun na a bɛ daminɛ octobre kalo tile 15 ka taa bila a tile 16 la
musolakaw hakaja tɔgɔdala musow olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ jumɛn ye dala dumuni o sinsin na ani fo ka taa se ka se ka an ka waganɛw ka o fa kosɛbɛ musolakaw jɔyɔrɔ min bɛ kɛ o la jiginɛ kɔnɔnaw la yɛrɛ la k'a fɔ musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bawo togodaw la musow bɛ sɛnɛ kɛ ka nakɔlafɛnw sɛnɛ k'a ka kan musolakaw tɔgɔla don ye a ka laɲɛnɛmaya ko bɛ kɛ sababu ye an ka dala dumuni n'o ye an ka baloko ye a bɛ se ka yakubaya an bɛ an yɛrɛ ta baloko la ka sɔrɔ an bɛ se maa wɛrɛ ma a yɛrɛ la k'a fɔ jalajɛ in a bilala sen kan ONG Pro Aridi maaw fɛ mɔptikaw bara sifinaka dɔ tora ji la sifinaka mun n'a sisanga ye san 15 dɔrɔn ye ko in kɛra ka sanga ni karidon octobre kalo tile 15 ye mɔpti bada la a yiramɛ k'a fɔ ko nin waati in na ko ji layɛlɛlen don kosɛbɛ ji yɛlɛli k'a bɛ ka kɛ sababu ye ka se ka gɛlɛya ka a lase sifinakaw ma wa ko sifinaka mun n'a tolen filɛ ji la nin ye a don bɛɛ u ye a ka janajaw kɛ ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko sifinakaw u k'u kɔlɔsi nin waati in na baw ji bɛ hakɛ mun na a bɛ gɛlɛyaba lase maaw ma u k'u janto yɛrɛ la kosɛbɛ kayikaw bara polisiya ɲɛmaayaso ani fo ka taa se farimasiɲɛnw furafeerelaw olu ye ɲɔgɔnyeba kɛ yaasa ko ka kuma fura mun ni o yɛlɛla fura ye a bɛ se ka kɛlɛ cogo di ani kɔlɔlɔ mun bɛ a la jalajɛ in a kɛra ka sanga ni tɛnɛndon octobre kalo tile 13 ye a kɛra kayi polisilakaw ani furafeerelaw farimasiɲɛnw olu ka lapasali jɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ kuma bolila cogo min na ko jɛkulu fila ninnu bɛ se ka fanga fara ɲɔgɔn kan cogo di yaasa ko ka yalayala fura kɛlɛ fura minnu n'u bɛ don ka sɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw ma u yamaruya k'u bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛya de lase dugudenw u ka kɛnɛya ko ma ko ni bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ kɛ sababu ye ka se ka kɛnɛya sinsin o de kɛra nin jalajɛba in a sigi kun ye kucalakaw fɛ yen nɔ tile 2 sigira sen kan yaasa ko ka se ka hakili falen k'o kɛ ka ɲɛsin musolakaw ma bange waati bana mun bɛ musolakaw sɔrɔ hakaja muso minnu ni ala ye u lajarabi lujura la olu ko ba sigira olu de kan kosɛbɛ ni jalajɛ kun ɲɛsin bɛ olu de ma ka yɛrɛ k'a fɔ o musolaka ninnu fɛnɛ caman olu ni hakɛw ka kan bangeni waati bana mun bɛ u sɔrɔ ani fo ka taa se u kana kɛ kɛrɛfɛden ye o de la musolaka minnu ni lujura bɛ u dala u caman taara ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka hakili falen kɛ maa 30 ɲɔngo ka kuma ani sensibilisation k'a f'u ɲɛnɛ u bɛ se ka fɛlɛ min dabali bila sen kan yaasa bange waati bana mun ni a bɛ musolakaw sɔrɔ ka musow ani denyɛrɛninw ka olu kisi ka bɔ o banaw ma an ka jamana kɔkan kibaruya kɔnɔna la burkina fasokaw bara polisiw ye baaraw kɛ ni ka tɛgɛ da jɛkulu dɔw kan maa minnu ni olu tun bɛ kɛ sababu ye ka se ka wari yɛlɛmaw hakaja ka wari kolon k'o di maaw ma anarikɛriw ka maaw gosi escroquerie suguya bɛɛ lajɛlen a yɛrɛ la k'a fɔ k'u ye bandiba kule gurupu 2 de minɛ maa fɔlɔ ta olu tun bɛ ka maaw ka a yir'u la k'a fɔ k'u bɛ se ka wari labugun ka maaw ka u nɛgɛn kosɛbɛ ka wari minɛ maaw la ni o ye wari ɲɛnɛma ye ka sɔrɔ fobiye kɛn bɛ ka mana fa u bolo ni ka o di maaw ma ka maaw nata dayɛlɛ ko finitigilakaw ye tɛgɛ da o maaw fɛnɛ kan maa filanan wɛrɛ minnu bɛ yen olu tun b'u ta kɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ u bɛ don entreprise dɔw ka dɔnniw kɔnɔ k'u ta ni k'a yira maaw la ko baara bɛ yen maa minnu bɛ na ka nafolo ɲini u fɛ k'a fɔ k'u ka sɛbɛnfuraw ye k'u b'u ta baaraw la ni k'u ka nafolo cɛ ka k'u kun nka ko polisila maaw u ka wulikajɔw de kɛra sababu ye ka taa tɛgɛ da ni maa kofɔlen ninnu kan an bɛ don min na ko bi u lasagolen bɛ polisiw bolo ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ko ɲuman yaasa ko nin jɛkulu ninnu u ye wale minnu kɛ u ye maa gosili min kɛ u ka se ka taa u jɔ o kun kɔrɔ Cameroun jamana kɔnɔna la jamanakuntigi kalataw kɛn bɛ maaw sigilen don ka jaabi de kɔnɔ maa mun bɛ yen ni ale tun ye cɛbɔ ye Isa Coroma Bakari ale de kɛn bɛ ka a yira k'a fɔ ko ale ye sebaya sɔrɔ jamanakuntigisigi kalataw na ka sɔrɔ jaabi laban yɛrɛ ma bɔ ka jɔ fɔlɔ o ko de kɛn bɛ ka maaw kamana gan baw ko nin ko n'a ɲɔngow a caman laban ye mankan de ye ko ni an ye hakili jigin k'a fɔ san 1992 1992 maa dɔ tun ye a ɲɔngo kɛ ni o ye John Frudi ye ale fana tun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko ale ye sebaya sɔrɔ Paul Biya kan ni ka yɛrɛ k'a fɔ ko Paul Biya tun kɛn bɛ ka namara ni a ɲɔngo kɛ ko tun labanna gɛlɛya kɔnɔ o de la ko nin ko bɛ maa lasiran nin ko in a bɛna kun cɛ ko mun na Ghana jamana kɔnɔna la jamana ɲɛma John Mahamat Dramani jɛkulu dɔ kɛn bɛ ka damakasi sɛbɛn ka a don jamana ɲɛma in kama bawo ko Ghana jamana ɲɛma a ye wale mun kɛ ka tunganatalaw ka u gɛn ka bɔ Ghana jamana kɔnɔ ka sɔrɔ ani wasadenw ma kuma
k'o bɛ Gana sariya sɔsɔ ko olu ɲɛ b'a la k'a fɔ Gana jamana ɲɛma ni Amérique jamana ɲɛmaw de tun ye bɛnbɛnbɛn kɛ yaasa tungaranke mun nana Gana dɔrɔn ka se ka u lafili ko ni tun y'u ka bɛnkan de ye ka yira k'a fɔ tungarankew bɛ bɔ Amérique jamana kɔnɔ ka na Gana de Gana bɛ kɛ tɔgɔ ye ka se ka u gɛn ka t'u fa jamana na ni jɛkulu in ni o ye ONG ye ale kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ damakɛ sɛbɛn don jamana ɲɛmaa kama ka a wele sanfɛ kiri la ko yaasa a ye nin wale mun kɛ u ka se ka t'u jɔ kiritigilamaw ɲɛkɔrɔ. Madagascar jamana ɲɛmaa Andry Rajoelina ale bɔra ja dɔ senfɛ ka kuma jamana kɔnɔdenw fɛ kabi a tara ka bɔ jamana kɔnɔ Faransi jamana fɛ. Nin kɛra a ka dantigɛli fɔlɔ de ye a y'a mun kɛ bɔlɔlɔsira sanfɛ jamana ɲɛmaaso ka bɔlɔlɔsira ja mun kɔnɔ n'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale bɛ Madagascar ka den bɛɛ lajɛlen wele ko u to jamana ɲɛmaaso kɔ wa ko maa minnu ni o ye finitigilakaw ye minnu ni nisɔngoya taamaw senfɛ ni u ye a ɲini ka fanga dafiri ko ale ɲɛ b'a la k'a fɔ o maa ninnu a b'a ɲini u fɛ u ka segin jamana sariya kɔnɔ ni ka jamana sariya labato a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ale kɔni an bɛ yɔrɔ min na ko bi ko a bɛ yɔrɔ la yɔrɔ jɔnjɔn na nka a ma sɔn ka a yɔrɔ fɔ bawo ko a kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaa in ko ale ye a yɛrɛ ɲini ka bɔ fagali de bolo ko tentative de meurtre ko n'ale tun b'a yɛrɛ ɲini u tun bɛ fɛ ka a ni yɛrɛ de ta o de la ko ale ye a yɛrɛ ɲini nka k'a b'a ɲini Madagascar den bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka to sariya kɔ. Kenya jamana kɔnɔna la jamana fanga tɛnamatɔn ɲɛmaa mun bɛ ni o ye Raila Odinga ye ale miniji dɔgɔyara k'a to san 80 na Hindu jamana kɔnɔna la kibaruyaw bɔra ka bin ka sanga ni octobre kalo tile 15 ye ka yɛrɛ k'a fɔ fanga tɛnamatɔn mun ni kɛnɛyakadenw tun b'a wele ko Baba ko ka sanga ni bi dɔ in ye ko n'a kun taalen don furakɛli la Hinduw bara crise cardiaque ko o de balila k'a minɛ arrêt cardiaque o de kɛra sababu ye ko ka ni fanga tɛnamatɔn ɲɛmaa in ka a tanya wa an bɛ don min na ko bi ko k'a daminɛ kabi san 1980 1980 kabi o waati maa in ko a bɛ fanga tɛnamatɔnya la wa u ka jamana ɲɛmaa kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o tun ye Daniel Arap Moi ye k'a kun kɛn bɛ k'i kɔdisi da o la. Irisi jamana ɲɛmaa Vladimir Putin ale ni Ahmed Al-Shara Siri jamana ɲɛmaa mun bɛ an bɛ waati min na ko bi ɲɛmaa kun fɔlɔ n'u b'a wele ko interimu o ye ɲɔgɔn ye kɛ ni jamana ɲɛmaa in Ahmed Al-Shara ale sera Irisi jamana kɔnɔ ka sanga ni octobre kalo tile 15 ye tilegan waati a y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a tan bɛ baara la wa ko ɲɔgɔnye bɛna kɛ ani Irisi jamana ɲɛmaa ani ɲɔgɔn cɛ nin ɲɔgɔnye in maaw caman kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko kabi ni maa kofɔlɔ in ye yɛlɛma don fanga la ni ka fanga ta desanburu kalo la san 2024 ko nin kɛra siɲɛ fɔlɔ ye a ka don Irisi jamana kɔnɔ wa ko ɲɔgɔnye in bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ bara kɔnɔ i kulo kunnafonidilaw tɛ ka kibaruya foyi sɔrɔ a la nka maa caman kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko duguduguma sira fɛ ko jamana ɲɛmaa in bɛna laɲini de Irisi jamana ka se ka Bashar Assad k'o labila bawo Bashar Assad kabi a bɔra fanga la a ye bisimila minɛ Irisi jamana de kɔnɔ ani Irisi jamana ka di kosɛbɛ ko nin jamana ɲɛmaa min bɛ yen bi Sharai k'a nalen don ka na ɲini Irisi de fɛ Irisi ka se ka Bashar Assad labila ka taa Siri jamana kɔnɔ ko yaasa k'u ka se ka taa a kiri o kunnafoni de bɛ ka bɔ duguma nka nin waati in na fɛn fɛn bɛ ka bɔ a ko kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ kunnafonidilaw kɔ. Ukraine jamana ɲɛmaa a ye fɛɛrɛ dɔ ta ko yaasa maa fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni olu ni Irisi yɛrɛ ka surun ɲɔgɔn na dɔɔni Ukraine ka denw a ye nationalité minɛ a bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ mɛn k'a fɔ u ka maire dɔ bɛ yen nɔ ni o ye Odessa ye a ye nationalité minɛ maire in na bawo ko Irisi passeport bɛ nin maire kɔfɔlen in bolo ani fo ka taa se u ka jamana ɲɛmaa caman ma k'a sɔrɔ ɲɛmaa ninnu caman bɛ yen nɔ k'u ye Irisi passeport sɔrɔ k'a sɔrɔ kɛlɛ yɛrɛ tun ma daminɛ fɔlɔ ko sɛgɛsɛgɛli de kama Volodymyr Zelensky kɛn bɛ k'a ye k'a fɔ de ni maa kofɔlen ninnu u ni Irisi jamana bolo bɛ ɲɔgɔn bolo ko parce que Irisi ka taama sɛbɛn bɛ u bolo k'a fɛn fɛn de bɛ yen nɔ ni a sigar'u la a y'u bɛɛ lajɛlen ka bugunnatigɛ sɛbɛn n'u ka nationalité ye ka o minɛ u la maa ninnu caman kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin ye politiki ko de ye bawo jamana ɲɛmaa ɲɛ b'a la u tɛ fankelen fɛ ko o de la a bɛ k'u ka sɛbɛnw minɛ u la ni ka u gɛn. Pays-Bas jamana kɔnɔna la u ka cɛbɔ mun bɛ yen nɔ ni ale bɛ fanga ɲini tɔn extrême droite la ko Geert Wilders ale yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛna a ka yɛrɛmɛnkutu baaraw daminɛ sisan bawo ko ale tun ye menace de mort sɔrɔ ani fagali bagabagaliw o caman kun dara a kan ka a kɛɲɛ k'a ka
yɛrɛmankutu baaraw kɛ baw wasadensigi kalataw o kan ka kɛ octobre kalo tile 29 in na ni waati in na ko hali n'a sɔrɔ gwɛlɛya bɛ yen ale kɔni bɛna a ka yɛrɛmankutu baaraw daminɛ k'a ka campagne kɛ yaasa a ka fanga ɲinitɔnw u ka se ka sebaya sɔrɔ wasadensigi kalata nataw la. Mexique jamana kɔnɔna la dɔrɔgu feerela belebelebaw u kɛn bɛ ka sira kura de ta ni o ye bɔlɔlɔ sira ye u ka dɔrɔgu feere kɛcogoyaw u bɛ dɔrɔgu ɲagami cogo min n'u yɛrɛ b'a fɔ ko k'a siri u bɛ ka o kɛ jaw de ye ka o cari bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ko yaasa sifinnaka minnu bɛ yen nɔ ka se ka u bolo da sifinnakaw kan ka sifinnakaw bɛɛ lajɛlen ka u encourager k'u don dɔrɔgu affaire la u bɛ ka o ja mun kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ bɔlɔlɔ siraba minnu bɛ yen ni maaw b'a kan kosɛbɛ n'o dɔ ye Facebook ye YouTube ye TikTok u bɛ ka bɔ hali n'a sɔrɔ b'u ɲɛdaw datugu k'u ka dɔrɔgu dilancogo k'o fɔ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ ko a bɛ ka kɛ sababu ye sifinnaka caman bɛ k'a ɲini k'a fɔ k'u b'u ladege jamana ɲɛmɔgɔ b'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka nin ja ninnu cari kɛlɛ yaasa ɲɛnɛmafɛn dɔrɔgu a ka se ka kɛlɛ ka bɔ jamana in o kɔnɔna la. Amérique jamana camancɛ fan fɛ san lawta dɔ nana n'o kɛra sababu ye ka gɛlɛya lase maa camanba de ma a lamɛn k'a fɔ ko maa 150 olu de nin tora san ka cɛnni daw la san ka cɛnni ninnu kɛra Mexique, Salvador, Guatemala ani fo ka taa se Honduras olu kɔnɔna la a yɛrɛ mɛn k'a fɔ u kɛn bɛ ka kalansow bɛɛ lajɛlen datugu kabi octobre kalo tile 15 yaasa ko sifinnakaw olu kana gɛlɛya sɔrɔ san ka cɛnni a fanga bonyanen a kɛra sababu ye ka so caman ka o foron ni ka so bin maa caman kan maa 150 in a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko dɔw yɛrɛ bɛ se ka fara maa sata kan maa 12 ɲɔngo olu de yera an bɛ don min na ko bi kɛnɛmala fɛ baw u ka sow tiɲɛna ko fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ u fɛ yaasa ka se ka maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ka dɛmɛ don u ma. An bɛ bi kunnafoli an b'a kun cɛ ni sangafo ye an ka jamana premier ministre kɔrɔ Dr Sumana Sako kibaruyaw bɔra ka bin ka sanga ni bi arabadonya in ye ko Sumana Sako ko a ye ala ye a miniji dɔgɔya a yɛrɛ mɛn k'a fɔ ko jamana premier ministre kɔrɔ in ni Mali politiki ko sira fɛ a kun dɔn bɛ baw a ye wulikajɔ caman kɛ yanni politiki cɛ maa kofɔlen minnu ni Ɲamina ka den don baw k'a bangena 1950 Ɲamina kɔnɔna la ko a ka kalanko maaw y'a dɔn de ye fɔlɔ baw defu premier a kɛra o ye san 1967 Moptikaw bara ni ka tila ka kɛ bagi premier national ye lycée Askia Mohamed la 1970 wa politiki ko bunakun kan fɛnɛ k'a ye baara caman kɛ a kɛra sɔrɔ bosoda ministre ye Musa Tarawele ka kumaw la ko k'a daminɛ 1986 ka taa bila 1987 la wa ko a ka jɔyɔrɔ mun ye tora maaw hakili la kosɛbɛ o de y'a ka premier ministre jɔyɔrɔ ye ni Amadu Tumani Ture k'a to transition kɔnɔ a ye Dr Sumana Sako k'a suganti k'a kɛ premier ministre ye k'a daminɛ 1991 ka taa bila 1992 la ni maa kofɔlen ko Mali politiko bunakun kan a kun dɔn bɛ kosɛbɛ nka ka sanga ni bidɔn in ye ko a soma yɛlɛmala an bɛ dugawu kɛ a ye ala ka dalibadabada nɔgɔya a ye ni ne fana bɛ dan siri an wulada in na kibaruyaw la bamanankan kunnafoli mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni sanga na ka lase aw ma an b'a fɔ ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoli sira n'an ka bɔlɔlɔ siraw bɛɛ lajɛlen na jaw tun bɛ ka yira aw la a balimakɛ Falaye Keyita fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. Yirimajɔ ATT-Bugu 759 logement min ye école Kalifa Kasoge ye san kelen baaraw daminɛnen kɔfɛ denbaw y'u ka nisɔndiya yira ɲilansa min ye jardin d'enfant ye ani k'a daminɛ première année ka taa bila min ye 7e année na o tɔgɔsɛbɛn saraw ye 1000 ye kalo sara kɔni o ye 1500 ye école franco arabe Kalifa Kasoge ale dayɛlɛkun ye aw ka denmisɛnw bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na diinɛ ale taabolo la diɲɛ ale kɛcogo la o de la sa école karamɔgɔ mafalenbaw b'u bolo arabukan ale ni tubabukan na min ye kalan kɛcogo ɲuman hukumu kɔnɔna na école franco arabe Kalifa Kasoge u kɛlen don ka panneau solaire sigi ka jibondow fana sigi yaasa denmisɛnw bɛ se ka baara kɛ cogo min na yaasa k'aw denw tɔgɔ sɛbɛn sa a ye boli joona ka taa min ye Yirimajɔ ATT-Bugu 759 logement olu ka suguni fitinin kɛrɛfɛla la ka taa denw tɔgɔ sɛbɛn école franco arabe Kalifa Kasoge ale kɔnɔna na daw yɛlɛlen don don o don sɔgɔma ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni ɲini walima ka se ka taa den tɔgɔ sɛbɛn sa nɛgɛjuru sira minnu bɛ u bolo o ye 91 22 73 50 89 44 38 88 74 02
93 95 walima 64 15 69 93. École franco-arabe Kalifa Kasoge ale ka laɲini aw ka denmisɛnw ka se ka kalan kɛ nanzarakan ani ka se k'u ka diinɛ dɔn ka diɲɛ fana k'o dayɛlɛlen to u ye